Nisho jaman lai hamun bon fle dongo do maliko nani maliko ka hamin boka wakati ta loko ko sigi ka ngani kuna foni no ma kuna foli bele ba hambo ko yukuma be ani wakati be awmana ke jien dugu la mine France ka Italie ko Mauritanie ko jien dugu Tunisie Algérie Gabon anda be semmi ma anda te semmi ma nanda ma semmo no makulu kana dimi foli bele ba hambo ko bela jelen to sigorola do ka kuna foni wakati sela ma fa ko bela jelen ki bismillah kuna foni bulon ko nana tene jouer kalo kile mugan duru samba fla ani mugan fla kuna fona damne lamba damne ni jamana nyama ka kuna foni na le de colonel Assimi Goïta ale bora ka nyogonye bado ke aka chakero la sanu de kulubay akarefe ab chaka nyogon to tumbe ministre nyama fokata se ministre mi siglono du kuluko na kunkan ko nyana bolima no yere de fene jamana kuma de na le colonel Abdoulaye Maïga ubala jelin tumbe ni nyogonye hayre kon tumbe ka ke ni gouverneur yi mi ni jamana nyama na le kon yala tege ka fasa ko nyogonye mina ke ni gouverneur be ko gouverneur kelingina bebina gele ko min bi kay ka marada la fokata se gele ye sera ka mike ani maseka ko mike mi meki ibalika barake ika marada la ika marada ma ko be mina mune kan ke ika marada la wala sa ubiseka lafiya to ka mina ko gouverneur kelingina mina kana o nya foli kay jamana nyama mi bara yere bela jelen kurum karla bi nam se ka fako bi o ya dam ne do asen fe jamana nyama ha ko ni ayira ka fasa ko hakilina jigin ko be ke gouverneur ko gouverneur ko ka do nga fako bi jamana ka bara la ku ta hunne ka jamana ka hakaw la tanga ka jamana kono do ni na tanga ka baraka jamana kono do nye wala sa jamana kono do ka lafiya jamana chake orobe fa ho mana ke fa mi de politu ko ta kun kan ko war ko ta kena ko ta kun kan ko la ku yere kon ka fen bala jene ke wala sa ka maradun la ni misila wasa ani ko nu ku ka maradun la ni lafiya to ka mina ko o yere de kon yi gouverneur ka bare jamana nyama hayra kon kala ka foli kana ni di gouverneur ma ba ku yere kon sera ka charo ke ale ka soro ko ni jamana nyama o de kunte fokan mi ne fokata se préfet sigi hanu sous préfet sigi ku yere kon sera ko sigi u ka marado la ko ka soro ale jamana nyama o lu yere kon mi u deme o bara la ko yere kon ye foli keren ni kadu u ma ko sebe mi ali sana mola do ka fa ko jamana nyama ale kon kalkane ka fa sa ko jamana yimbe boddi kon ni to ya ale yere kon bo o fere la tege o ko mun ko nala ni nyogo yimbe akon bi ka ken gouverneur wala sa gouverneur mana ke marada wo marada la ni ka marada gela ko nyafa wala sa fura abse ka sora la to kamna wala sa jamana abse ka basiki to ko yamina kuna fonne betana yanga fintigla mawka kuna fonla uka nyama so no di état général major des armées ale fene boraka kuna foni seben bomi na ko ni ayira ka fasa ko ba machi wale mo uyera ko ni ala tike karido ne ka ya duru wote meneni minti binani ka fa ku yera ko beta bi anga fintigla mawka holu daga yoro me yera ko be sevare ko fe o kum se fe anga fintigla mawka holu yera ko willa jona ka fura soro ko ina uyera ka fa anga fintigla mawka fa fe ko ma fo yera ko ma bone anila ko ba machi wale ma fa fe ko ma kele ale bonena anina ma wulum fla uyera kon yo o mina fokata suka mara ma fen chama ku ye olu bela jele mine mi ni état général de major hale kon ye foli bla ka chedu nyo ku yera kon sadaka ni wale ya mike ku ni foli ka ko sebe alisa ko la somoni be ke ka ni jamana kono de bela jele fe ere mana ke kuna foni kala ma hika di fintigla mo ma wala sallakana absira sabati jamana fa bela jele na to kamin alisa me do ke kala ka sebadi anga fintigla mo ma ni ba ma ci wale manumka alisa hameto anga fintigla mo ka kuna fonna karen la anga fa ba konna anga fintigla mo olu yere de koni kalkane ko bambaci wale mana ke fa bandi amana ke dugu ma mana ke fa dugu la jamana kono olu yere kon ba nomne wala sa yere bela jene yere kon be saka takabo mo sin koroto kamna ministre mi siglo no fintigla mo hanta suma fagala ka kunkan ko la holu yu bolo aleni police la ka holu yu bolo di nyoma wala sa ka se ka amemi wel ko banditisme no ye bamachi wale munu yara kon be ke faba kon la holu kele to gamna wi yara kon ya la tege ka momolu sen fe karido ka jigi medina kura keren la medina ko ka yoro membe wel ko musobugo ngani jigini sen fe wi yara kon sera ka ma biworo ani sheki wera kon sera ko ore mena no era kon eba machi wale uya ira ka fokulu ka no momoli ka era kon jara ko sebe ko ba kulu ka momoli sen fe ma biworo ni sheki minele ko fe ma biworo ni saba olu era fena kon seka kan ka oluka mi yere de kuye moto jakarta flamine ani moto mi be wele ko tvs yo flamine fokata se anga fintigla mo be fini mindo yo den flamine ani anga fintigla mo be
ba fila min do kunkolo la n'a bɛ wele ko bere n'o ye admedilaire mɔgɔ tɛ u y'o o den fila fɛnɛ minɛ bese den naani u y'o minɛ la ani muruden 12 u y'o minɛ la fo ka taa se maramafɛn wɛrɛw ma u y'o bɛɛ lajɛlen minɛ ni bamaciwale mɔgɔ ninnu na min yɛrɛ n'u yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ sa ko olu kɔni kalikan ni bamaciwale maa mana kɛ fan o fan olu bɛ taa ka taa kari a la olu bɛ taa ka taa minɛ olu b'u seko bɛɛ lajɛlen kɛ walasa lakana ani basigi a bɛ se ka segin dugu kɔnɔ cogoya min na min halisa u bɛ dɛmɛ ɲini dugu kɔnɔmaw fɛ ko fɛn fɛn yɛrɛ de kɔni mana kɛ fɛn kalama min yɛrɛ kɔni bɛ se ka finitigilamɔgɔw dɛmɛ i k'i teliya k'o kunnafoni d'u ma walasa u yɛrɛ kɔni bɛ se ka taa kari ni maa ninnu na walasa lakana a bɛ se ka sabati dugu kɔnɔ cogoya min na halisa hame to finitigilamɔgɔw ka kunnafoni na kɛrɛnkɛrɛnnenya la polisilakaw a b'u ye kalikan min ta k'a fɔ k'u bɛ bamaciwale kelen kelenna maa bɛɛ lajɛlen nɔ minɛ walasa u bɛ se ka bɔ mɔgɔw senkɔrɔ walasa kojugu a bɛ se ka ban jamana kɔnɔ a bɛ se ka ban faaba kɔnɔna na cogoya min na u kɔni b'o waleya la halisa u ka mɔmɔni senfɛ kari dɔ min de ye 10e arrondissement o ni 7e arrondissement maaw olu fana y'u tigɛ di ɲɔgɔn ma ka taa mɔmɔli kɛ falajɛkaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la falajɛkaw ka garabali la u selen ye u kɔni y'a yira k'a fɔ sa k'u yɛrɛ kɔni sera ka maa 30 u y'o de minɛ bamaciwale mɔgɔw la fo ka taa se maramafɛnw ma ani moto k'u y'o bɛɛ lajɛlen minɛ ni bamaciwale mɔgɔw la halisa finitigilamɔgɔw u bɛ dɛmɛ ɲini duguladenw fɛ ko min de mana kɛ fɛn o fɛn kalama i ka olu dɛmɛ ni o kunnafoniya ye walasa ni bamaciwale maa ninnu mana kɛ fan o fan u nɔ ka se ka minɛ foli belebeleba o bɛ kɛ polisilakaw ye u yɛrɛ kɔni bɛ ka nin waleya min ta walasa ka se ka duguladenw lakana ko bɛɛ lajɛlen u ye dɛmɛ u y'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ ko bɛɛ lajɛlen k'u ka dɛmɛ d'u ye halisa hame to finitigilamɔgɔw ka kunnafoni la polisilakaw kɔni kɛrɛnkɛrɛnnenya la 9e arrondissement ma olu fana bɔra ka waleya belebeleba dɔ kɛ sisan nɔ nin ye cɛ dɔ ye n'ale tɔgɔ ko Bukari Dawu ale si bɛ san 60 la Bukari Dawu a yɛrɛla k'a fɔ sa ko muso 2 o yɛrɛ de kɔni tun bɛ ale bolo min n'ale yɛrɛ kɔni tun y'a latigɛ ka muso faga ni ɲin'a yɛrɛ kɔni tun ye o san 7 u y'a yira k'a fɔ ko ni muso 2 ninnu yɛrɛ de kɔni bilala ɲɔgɔn na u ka bila ɲɔgɔn na senfɛ ko Bukari Dawu de fileni wililen filɛ nin ye muso fɔlɔ nɔ minɛ fo a ka sɛnɛkɛyɔrɔ la min yɛrɛ ni den fitinin san 5 dɔ yɛrɛ tun bɛ muso fɔlɔ in senfɛ walasa ka taa muso fɔlɔ in ka taa biw kan ka muso fɔlɔ in k'ale tigɛ ni bese k'a sɔrɔ k'a dalen to joli la a kɛlen ka ko in kɛ wagati min na sa k'a yɛrɛ de kɔni sɔrɔ ka bolila ka mɔgɔw wele k'u kana muso in ta a kun b'a kɔnɔ sa ko muso in yɛrɛ kɔni nin bɔnɛ la ale yɛrɛ kɔni sɔrɔla ka boli min n'a yɛrɛ kɔni tadi dagayɔrɔ kɛ Katibugukaw fɛ Katibugu an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko Katibugu k'ale bɛ Manden fɛ o hukumu kɔnɔna la a yɛrɛla k'a fɔ ko Bukari Dawu ale ye nin waleya jugu in kɛ depuis san 2019 wagati an bɛ don min na ko bi an ka finitigilamɔgɔw ka mɔmɔli senfɛ an'u ka sɛgɛsɛgɛli senfɛ u sera ka nin Bukari Dawu minɛ ka nɛgɛ kari la k'a di kiritigilamɔgɔw ma min na b'a fɔ ko tare ko halisa sebaya ala ka di an ka finitigilamɔgɔw ma ala ka musolaka kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ni kisi nin fiɲɛ jugu min binnen no diɲɛ kɔnɔ n'o de ni cɛw yɛrɛ kɔni bɛ ka bin musow ka k'u bɔnɛ u ni la halisa ala ka musolaka kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ni kisi halisa an bɛ taa an ka finitigilamɔgɔw ka kunnafoni la an bɛ taa segukaw fɛ min n'an b'aw ladɔnniya ka fasa ko bamaci an ka finitigilamɔgɔw olu bɔra ka taa kari bamaci wale maa 2 la segukaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la pelenkanakaw fɛ u y'a yira ka fasa ko ni maa 2 in yɛrɛ kɔni nɔminɛlen ko kelen ale bolila ka t'i yɛrɛ fili kɔlɔn kɔnɔ kɔlɔn min yɛrɛ tun bɛ so la n'o ye solamabale nka an ka tasuma faga la olu yɛrɛ kɔni sera kɛnɛ kan ka ni cɛ in yɛrɛ kɔni labɔ kɔlɔn kɔnɔ min yɛrɛ kɔni k'u di kiritigilamɔgɔw ma u ni ɲankili min ka kan o bɛ se ka da u kan togoya min na kunnafoni ne bɛ taa n'an ye jamana kɔnɔna kunnafoni la jamana ɲɛma n'ale de colonel Asimi Goyita ale kalikan ne ka jamana kɔnɔ den bɛɛ lajɛlen lafiya a seko n'a dɔnko la jibɔdon tɛmɛlen ne ye kɛnɛya kunkanko wagati selen min de ye kayikaw tɛmɛlen segukaw fo ka taa se sikasokaw ma olu yɛrɛ kɔni bɔra k'u ka kɛnɛya minɛnw sɔrɔ nin baara bɛɛ lajɛlen bɛ ka kuromukari a ka lasigiden fɛ n'o yɛrɛ de kɔni colonel Asan Bajalo Ture kɛnɛya minɛnw u yɛrɛ kɔni bɛ k'u kundaw kan ni jamana maradaw la walasa jamana kɔnɔden kɛnɛya bɛ se ka sabati bɛɛ lajɛlen ma togoya min na o hukumu kɔnɔna la kɛnɛya tigilamɔgɔw yɛrɛ kɔni ye kuma ta ni dugu na min yɛrɛ n'u kɔni y'a yira k'a fɔ sa ko si bina a tɔmɔminɛn kɔnɔna na bawo k'olu yɛrɛ kɔni k'u mago bɛ minɛn na walasa u bɛ se k'u ka kɛnɛya sabati togoya min na ko minɛnko gɛlɛya tun bɛ olu la fo ka taa se mɔgɔko gɛlɛya ma ko jamana ɲɛmaa filɛ nin ka nin waleya min ta k'olu sɛgɛrɛ k'o yɛrɛ kɔni ye foli ko bɛɛ k'o yɛrɛ kɔni ye tari ko bɛɛ min a yɛrɛ kɔni y'a ɲini a tɔɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen fɛ ko ni minɛn minnu yɛrɛ kɔni bɛ ka di u ka minɛn ninnu minɛ ka ɲɛ nin baarakɛ minɛn minnu bɛ ka d'u ma u ka walasa baara a bɛ se ka sabati togoya min na walasa kɛnɛya jɛlen bɛ se ka
sabati to walasa jamana ɲɛma ale yɛrɛ kɔni bɛ ka nin waleya min ta ka yala a ka duguw ni ɲɔgɔn cɛ walasa kɛnɛya sabatilen a bɛ se ka di jamana kɔnɔ den bɛɛ lajɛlen ma togoya min na ko o baara o ko yɛrɛ kɔni ka to sen na Colonel Asan Bajalo Ture ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko Kayi ni Sikaso Kulukoro olu yɛrɛ kɔni tɛmɛlen ko marada tɔw yɛrɛ kɔni k'u sigi k'u ta bɛ nalen ko bawo ko nin baara in k'u bɛna yala k'a di marada kelen kelen n'a bɛɛ lajɛlen ma walasa kɛnɛya sabatilen kɛnɛya jɛlen a bɛ se ka kɛ duguladen bɛɛ lajɛlen ye togoya min na Alisa hamito kunnafoniso la pankuru jugiso ɲɛma ale fɛnɛ bɔra ka bolonɔ bila sɛbɛn kɛ min n'a y'a yira k'a fɔ sa pankuru jugiso min n'a b'an ka faaba kɔnɔ n'a daga yɔrɔ bɛnnen don Senu ma n'o ye aéroport Modibo Keyita ye ko walasa ka lakana fanga bonya walasa ka sɛgɛsɛgɛli fanga bonya ko u b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ ni min yɛrɛ kɔni ka tagama ni tagama gɛlɛn tɛ ni min yɛrɛ kɔni ka tagama tɛ tagama gɛlɛn k'u ka tagamaw bɔ a ma ko ni wagati nin na k'u ka tagamaw sumaya walasa lakana bɛ se ka sabati jamana kɔnɔ togoya min na wa k'a b'a ɲini tagamadenw fɛ ni min yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan ka tagama k'i ka wuli ka se pankuru jugiso la joona joona walasa sɛgɛsɛgɛliw bɛ se ka kɛ walasa baara yɛrɛ kɔni kana bila sumaya la a y'a yira k'a fɔ sa k'an bɛ nin wagati nin min na ko wagati ne kɔni ka gɛlɛn ko lakana baliya ni basigibaliya fanga bonyalen don o hukumu nin kɔnɔna na sa nin waleya in yɛrɛ kɔntara ko ni don o don ko ni nin waleya in yɛrɛ kɔni ko n'a kan ka bin ko kunnafoniya kɛrɛnkɛrɛnnen bɛɛ fana bɛ bɔ ka di jamana kɔnɔdenw ma ko k'an bɛ wagati min na sisan nɔ ko ni min yɛrɛ kɔni ka tagama tɛ tagama gɛlɛn ko ni bɛ se k'a bɔ a ma ko k'a bɔ a ma ko dɔ ka bɔ tagamaw la kosɛbɛ Alisa hame to jamana kɔnɔna kunnafoni la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko diɲɛ kelenya tɔnba n'o de ye o ni maaw ye olu fana bɔra ka bolonɔ bila sɛbɛn bɔ u ka nin bolonɔ bila sɛbɛn senfɛ u kɔni y'a yira k'a fɔ ka kɛ ni Ivoiriyɛnw ka kɛlɛkɛcɛ de 49 min bɛ anw ka faaba kɔnɔna na ni a kuma yɛrɛ kɔni cayalen don ni sigasigali b'a ko la olu yɛrɛ kɔni bɔra ka sɛbɛn bɔ bi sɛbɛn min yɛrɛ kɔni bɛ bɛɛ lajɛlen lafiya n'u yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu kɔni tun t'a kalama k'a fɔ ko sɛbɛn bɛ Alimaɲikaw ka jamana ni Abijankaw ka jamana ɲɔgɔn cɛ k'a fɔ ko Ivoiriyɛnw ka kɛlɛkɛcɛdenw kan ka na anw ka jamana kɔnɔ ko min ye k'a fɔ ko ni cɛden ninnu yɛrɛ kɔni nana MINUSMA mɔgɔw fɛ k'u kɔni mana MINUSMA mɔgɔw fɛ ko olu t'a kalama k'olu bɛ min kalama ko Ivoiriyɛnw ka kɛlɛkɛcɛden minnu b'an ka jamana kɔnɔ k'a yɛrɛ kɔni kun man ka tɛmɛ maa 50 ka cɛ fara muso kan ko n'a fɔra ko mɔgɔ bɛ na ko k'a fɔ ko kana olu nɔ bila ko olu tɛ o ko kalama min yɛrɛ n'o kɛra o ni mɔgɔw ka sɛbɛn ka ɲɛsin Ivoiriyɛnw ka kɛlɛkɛcɛden 49 min bɛ anw ka faaba kɔnɔna na kunnafoni ne bɛ taa n'an ye korokaw fɛ an b'aw ladɔnniya tuguni k'a fɔ sa ko jumadon nɛgɛ kanɲɛ 18 tɛmɛlen ni miniti 45 ye an ka finitigilamɔgɔw yɛrɛ kɔni k'a mɔmɔli senfɛ u ni cɛ dɔ bɛ na ni cɛ in yɛrɛ an ka saki min bɛ wele ko tunga maja o yɛrɛ kun b'a bolo y'a yira k'a fɔ sa ko ni tunga maja in kɔnɔna na maramafɛn min bɛ wele n'o ye marifa AK-47 ye ko o marifa in balu yɛrɛ de kɔni tun kɛlen no ka tunga maja in fila fa min yɛrɛ n'a yɛrɛ la k'a fɔ ko cɛ in yɛrɛ sa ko ani finitigilamɔgɔw kɔni bɛnnen ale kɔni ye saki fili ni k'a boli u yɛrɛ kɔni sera ka saki u yɛrɛ kɔni sera ko o minɛ ani maramafɛn minnu b'a kɔnɔ u sera k'u bɛɛ lajɛlen minɛ kunnafoni ne bɛ taa n'an ye sirabakan kasara kunnafoni la Sevare hale ni Bajangara ɲɔgɔn cɛ duguta mobili dɔ hale yɛrɛ kɔni bɔra ka bin a yɔrɔ ma ni mobili kɔni tun bɔra Bamako n'ale yɛrɛ kɔni tun b'a koro kan mobili in ka tagama senfɛ a bɔra ka bin a yɛrɛ ma min yɛrɛ n'a yɛlɛ k'a fɔ ko maa 6 o yɛrɛ de kɔni bɔnɛ n'a nin na ko mɔgɔ caman olu yɛrɛ kɔni banana kosɛbɛ ko in yɛrɛ kɛlen do tasuma fagalaw olu sera kɛnɛ kan sa ka ni maa ninnu ta k'u kunda n'u ye l'hôpital so kan an bɛ duwawu de kɛ ko maa minnu ta yana ala ka bada dali nɔgɔya u ye minnu yɛrɛ kɔni banalen don k'ala k'u sɔn kɛnɛya la Alisa n'an tora ka kunnafoni la an bɛ taa kɔkan kibaru la o min an bɛ taa Abijankaw fɛ olu ka ɲɛmaa n'o de ye Alasani Daramani Watara hale fɛnɛ bɔra ka sɛbɛn bɔ min n'a kɔni y'a yira k'a fɔ sa k'ale yɛrɛ kɔni b'a ɲini o ni mɔgɔw fɛ k'u yɛrɛ kɔni ka kuma jɛlen fɔ halisa ale ka kɛlɛkɛcɛ 49 min minɛlen no Mali jamana kɔnɔna la Alisa n'an tora kɔkan kibaru la an bɛ taa Kongokaw fɛ min n'an b'aw ladɔnniya k'a fɔ olu dagayɔrɔ min bɛ wele ko MONUSCO o duguladenw fɛnɛ bɔra k'u ka nisɔngoya yira k'u ka dusumakasa yira yɛrɛ n'u kɔni bɛ k'an yɛrɛ k'a fɔ sa ko o ni kɛlɛkɛcɛdenw k'u ka taga bɔ olu da la ko kabini u nana olu da la ko basigi mana olu ka jamana kɔnɔ ko olu bɛ ɲininkali k'u yɛrɛ la ko yalima ko ni kɛlɛkɛcɛdenw ke u mana yala de la olu ka dugu kɔnɔna na wa ko sinɔ ko u kɔni mana kɛlɛbani la olu ka dugu kɔnɔ u bɔra k'u ka dusumakasa yira ka yɔrɔ caman jeni walasa ka o ni kɛlɛkɛcɛdenw k'olu gɛn ka bɔ u ka dugu la cogoya min na k'a kunnafoni datugu pewu an bɛ taa Bugunikaw fɛ jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don ɲɛnaminifɛnw kɛlɛli ma olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɔra ka ɲɛnaminifɛn 251 o bɔra ko o mana minɛ a feerebagaw la
page noire jamana seko hani don ko tigila mɔgɔ dɔ n'ale de ye sori bamba ye an daba ma ka wele sera alima sori bamba yɛrɛ la ka fɔ kan daba ma ka wele sera ma ka situ san 80 hani wɔɔrɔ la sori bamba hale kɔni kun dogolen tɛ dɔngili ko la anw ka jamana kɔnɔ baw a yɛrɛ la ka fɔ ko kanagade mɔpti ko tu tigɛbaga ye sori bamba ye ko wa ko sori bamba hale kɔni seko bɛɛ lajɛlen kɛ walasa seko ni dɔ ko k'o kunkɔrɔta kosɛbɛ anw ka faba kɔnɔna na min ni an daba ma ka wele yɛrɛ kɔni sera ma kari do n'an bɛ duwawu kɛ sa ko ala ka bada dali nɔgɔya a ye a y'an kɔ kiti mina ala ko nɔgɔya n'an bɛna taa jɛmina ala ko nɔgɔya k'ala ka a kɔsuma ala k'a kɔ ɲɛji cɛ mali kunnafoni show jabran labagaw ni ne bɛ dansigi kan bi kunnafoni la n'ala ma basi wɛrɛ kan na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a sini kunnafoni wɛrɛ kɛnɛ kan nka ɲani tɛ an b'a fɔ ko bi ye lɔgɔkun daminɛ k'ala ka lɔgɔkun ja bɛɛ lajɛlen na k'ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ lajɛlen ala ka bɛɛ lajɛlen sago di ma ala ka bɛɛ lajɛlen ni kisi mali den mana kɛ fan o fan duwawu ɲininen na aw bɛɛ lajɛlen fɛ aw bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka duwawu kɛ ba maliba ye an bɛ nin wagati min na sa walasa gɛlɛya min bɛ anw da la a gɛlɛya ko a bɛ se ka wuli ka bɔ anw ka tɔgɔya min na a k'an bɛn